Bamako ana lamini na bolmana dugu Mali kono Mali ko kan wajibati an bi bele jele funungu wali nyuman do ni ndana e ma goshi abi fengelende mana min ye kunafoni nyuma dili wajibati e ka don an ga misali ana an ga namu o de sebene kelawo ani sebabura dungewu olu minnu bi kunafoni nyini shuko ni dugusaje che nu ya dakena kasara wajibata an ba lakali pian a seben jugo chenyi ikalo alakalu ko nyuma wajibata furango deke nga klishi ma di ma bamanangana a ce ka fo kan wɛrɛ la wajibata ikado to kan di bamananga ke fo ka famuya davara dobu ni nyuanje kuma do bi se ka fo bamanangana lakali mandi ikado to abukana ona nyuano bi se kana ni ngori nga ngori jugo bate wajibata bara ma damine atinye fo ma saba de ka fara nyuanga so madaina minye amedi jagite ale ba ngerdiga la wajibata wate ka do ni daga fana mura ni sogo abi bela nyera tenga jugo ha fo ke nga yelema ikilewa abam bedila ngaiwa dugube ngale tenga jugo bi ko sobe sabula ni nubiri nunji de bi sholo Allah ibo furado ne shea o emi top mai amedegte ni labene do mununu saloke anga kunafoni anga chori obibe jeka pip kaka prefon la kodon Karamo da batungara naam bala tuko bedi wajibate naamu femi miseka mani vi kunu kana so abada o ka ne dai laki nemu wajibate mbi boni sebe mi nuka makati 24 mi ye fasiri kebaye tali nye fenafiye e yoro jande boakari sangare do boakari ko ako mi nye chamanje fanga anyema uye lebi di jamana deuma yani sanwere ko nje anu to dundora kalo dabadoy wajibate ikado terrain na nga bo ka bo Bamako ninga ti daga kai ako ni kuma min vora ma chama ngumara kasika nga gela misani minungu mbe o bele jire furala bi awani nga boy makanga daga ni yadda ikado aywa min yeterengwe bojo wata ako sabula minye ma chama nye jango ka demene kita kata fo kai famela la ikado du chama de be minum bi balo trezre na o ikilinye aflana terengo ere keningembe malidinya ere sabatili fo tereka manga de bo boje wate ikado kaikau ikado ma chama de be minu woni bi daka mere teren manga na ani terenga taka segila ikado gela miseni minungu be ikado abele jele furala alapuma baddo kunye ikado pomi ni obe mahina wajibate ka do point la kabine 1865 apon to kunda la tere temeni ani tere sagile kumbi gela kosobe wajibate sabula ye nyoro ina ibae ka fo ay wa minye wulika jo chamanye ode kunganga buluda uyo pongla alamisa temene yera koi desa makro klishegi ikado mayina famau ikado adugutigu ani dugudeu ufara la nywanga ay wa minye pongura nye nenga korobungari semene kala ko chamanje fanga bi seba koroso sabula yani okunga ke ibaye ka fo teren ngolo fula kumbe jouer kalo klishegi ikado labe kuntara ko lu segere mim se ka to wuli ka jobi buluda tere re kunye manga boygoy kataka sege ke teren ngolo mi nuka ma ko CC 2205 CC 2207 wajibate ikado yeta make ka boba mako kata negela ninga laba ka dashaka bamako fo kai kataka sege ke jouer kalo klita ani sabate mene ado mi nye famo yere udona teren ngono amma kama ana gele ya kase ka bele gele shido kabno kera wajibate baye ka fo Mali famau unana wulika jokura buluda teren kungolo chamande de nyinina mi nyera solo ledo kaba abokanga bo irushi jamana na sabula Mali ni irushi de bina faranyo anga saka barake akuni yata kalaje bafula be meri mahina meri wajibate ikado ani dugudom bele gele bora aywa minya alamsa temene nye ikado ningene akere ni so jako dai sabula ni pomi nglanevle wajibate ka do fenyena mabade do sabula ni yetaka sagi jetemene tereka kula were ki bwala ani jimi meteme dugumana ina wajibate ni bele jile adama makamai ako minye pongura nye wajibate ka do kilometri woro de ba ni bafla beni nywanje wajibate abike sababu ye dugu nunu ku kala nywana taka sagi kan no ya kosobe ako minye hakili uye adafara sabula kaikau wajibate ikado hamini gele mingumbu kan ikado
sabula min ye kayi maa caman de bi kayi ni min tɛ cheminot ye o ye docker ye Bɔjɔbate k'a dɔn du caman de tun bɛ yen minnu kun bɛ hami na sabula dutigi n'a fɔra baara t'a bolo yɛlɛmaga i k'a dɔn o nasa i kana bɛɛ lajɛlen nɛnkun kan sabula terrain in ka taama ye hakili ɲuman ye nin sababu bɔra maa min na Bɔjɔbate a kan ka fo ministre min ye madame Danbɛlɛ Madinɛ Sisɔkɔ i k'a dɔn a ye layidu min da a n'a baarakɛɲɔgɔnw Bɔjɔbate baara min ka dafa Irisi jamana olu ka cakɛda min bɛ yen n'u k'a ma ko Sinani transport machine Bɔjɔbate k'a dɔn kabini mɛkalo san 2022 an ka faamaw kun n'olu kumana bɛnkan bɛɛ lajɛlen sabatira i k'a dɔn ninnu de bɛna baara daminɛ sɔɔni min bɛ se k'a to jamanadenw jango Kayi n'a lamini u bɛ lafiya cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Kati 24 kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ b'a tun ne bɛ tigɛ don o bi kɛ le démocrate sɛbɛnnikɛla o tɔgɔ ye Ali 24 sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tun a bɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ jumɛn ko min kɔni sɛbɛnnikɛla tɔgɔ Ali 24 Ali 24 Kati 24 a bɛɛ bɛ ah oui d'accord Naam. Sɛbɛnnikɛla ko Ali karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ a bɛ se ka kɛ walima a tɛ se ka kɛ a ko min kɔni a kɛra paratata sɛbɛnnikɛla ko mun kɛra a ko min ye inspecteur général des douanes n'o ye Amadu Konate karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ jamana marabaaw jamana kuntigi a n'a ka gouvernement karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ u y'a wele ni ka a lasigi ka kuma ɲɔgɔnya sɛbɛnnikɛla ko jamana bɛ dabolo min na a jigi ye yɔrɔ kumaba mun ye douane bɛ o la sɛbɛnnikɛla ko Ali a ko min ye inspecteur général Amadu Konate karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ a bɛ taa don min na ni ka kɛ douane ɲɛmaa ye ɲuguɲugu ɲagaɲaga cayara n'i ye kow taabolo lajɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ maa minnu ye baarakɛlaw ye olu ni doni bɛ ɲɔgɔn na Maliba in kɔnɔ min ye juguya i ye ko kɛlɛ a bɛ se a tɛ se a ko min ye Amadu Konate ye a ye tiɲɛ bange bɛɛ ye a kɛra sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ n'i y'a lajɛ Amadu Konate a ko bolodogɔni kelen tɛ bɛlɛ ta kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bi fɔ jamanakuntigi ye ŋaniya mun ta k'ale sɛgɛrɛ a ko jamanakuntigi k'i sigi k'a lajɛ a bɛna fɛn kɛ Mali kɔnɔ min ma deli ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ ni maa min ko k'a bɛ kulusi don sama la n'i y'a kɛ i ye koba kɛ n'i yɛrɛ ma se k'a kɛ i ye kumaba lankolon fɔ o kɛra sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Amadu Konate ye a y'a fɔ a y'a kɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ n'i ye Mali lajɛ bi Mali yɔrɔ caman bɛ yen bamancɛ wale o waralen bɛɛ douane ale tɛ min kɔni douane bɛ yɔrɔ minnu na karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ a y'a wakili ta ka da olu kan diɲɛ ma don o don a ko ale yɛrɛ tɛ ni biro sumalenba in fɛ bilen koyi ale ka V8 a yɛrɛ t'o fɛ bilen koyi a ye bikapu labɔ n ka munumunu salo kɛ n ka cɛdenw yɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ douane bɛ yɔrɔ minnu na a bɛ taa diɲɛ ma don o don ni ka taa cɛdenw sigi k'u galabu ja a ye wuli a ka baara kɛ jamana de kɛmɛ k'a jigi da anw kan jɔyɔrɔ min b'an anw na jamana in kɔnɔ o tɛ kulonkɛ ko ye o tuma nafolo kan ka sɔrɔ cogo la a y'aw cɛsiri a ma fɔ a ka bi maa kan dɛ douane baara ye hakilina minnu ye douane baara kan ka kɛ sariya minnu kɔnɔna la a y'a k'a kɛcogo lakika la o tuma min ye jamana ɲɛmaaw ye u sigilen bɛ ka aw makɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye Amadu Konate ye karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ a ye munumunu salo boloda Mali farancu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a ko min y'a ka cɛdenw ye k'u galabu ja cɛdenw fana y'u kala a ye an ka ɲɛmaa ni nin ye ɲɛmaaya baara ye anw dan bɛ tu kɔnɔ yan an bɛ kulu la an bɛ ji la yan e de wulila ka bɔ i ka bureau kɔnɔ ka nin ɲɛ da anw kan k'a ɲini anw fɛ an ka baara kɛ jamana tɔgɔ la mun b'an bali bilen k'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ min ye Amadu Konate ye i tulo kɛrɛbɔsigi min ma deli ka kɛ jamana kɔnɔ kabini douane dayɛlɛla min ye Mali douane a dayɛlɛla kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye septembre kalo dɔ tile 27 san 1960 k'a daminɛ o don fo bi CFA wari miliyari 66 a y'o de sɔrɔ ka bila kesu kɔnɔ a tuma suba don suba don dɛ ni suba tɛ a bɛ wari yɛlɛma kɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ n'i y'a lajɛ Mali yɛrɛ kɔri a tun bɛ ale Amadu kelen de bolo sabu min ye 2021 ye Amadu ale kɔni tun ye miliyari 64 a y'o ɲini ka bila wagande kɔnɔ o tuma min ye Amadu ye a ka record min kun dalen bɛ a tilala k'o sagon tuguni o tuma an bɛ don min na ko bi a kɛn bɛ ŋanaminɛŋana ye a kɛn bɛ cɛ duman ye a kɛn bɛ jamana jigi ye karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ jamana ɲɛmaaw ma n'i bila baara la n'i y'a kɛ ka se a kundama la bamananw ko yɛrɛ ye ci kɛ ko ɲuman ani foli ka kan o ye tiɲɛ ye miliyari 66 karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ jɔn b'a dɔn bi k'a fɔ Mali bɛ kundama mun na k'o bɛ se ka sɔrɔ a bɛ gɛlɛya wa sɔrɔ la dɛ kunnafoni filanin Jinɛmɔri don Jinɛmɔri don an ye min bɔ le démocrate kɔnɔ Ali 24 olu ka sɛbɛnnin don Bɔjɔbate ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko
Sidi Hebdo wajibate ikado shuya jubaju ye klishi de wajibate ikado mami nye sebeninge atwa de ko Ablaye Jabate do kama ko sega ko ikado barakela aninga nani kadri tiba jamana ngono aku ikado ni bangu kofo ngana minengana do fana be BMS ala atwa de ko lafia kuita wajibate ikado annafurada mabangi ngono jate uyira yele bwara wajibate ikado nyeta o baraka sabati dongodo ako benga mingera uka conseil d'administration temene na wajibate ikado lafia kuita ikado amasuna ikado abi wulika jola ni ya me bangi wajibate ikado afoko nafulo manake yoro abi nafo ni suguru bon wajibate ikado awa minye dimogo ani min academy nunye ulube munumuna dafe BMS SA mena wajibate ikado nangaraba walela BMS SA amena ngana mu mauna wajibate ikado sa kalutal fla ikado do debi faranyanga wala makangana ngana mu do buluda wajibate bangi yere barakela ubala ma wera ubala lafiya ko itanna ni sigi ki meri aperata doni babengu BMS SA ikado fasoga bangi do akanga yele mboka danga ngurabo na manyuko fenwo fenno yedegunye wajibate amaja twakien aningalo mingadu yoko dana wajibate ikado mbla mingwani na unake wajibate ikado kosaina aye BMS SA fura kata jete pass wajibate mashi kunze ka dala nangaraba do kun daga lembe BMS la ma kunze ka dala ka fo ulubise ka genga boy sebenegala ko ako BMS sigi fura dama san 2002 adabora minga ma minye PME yi wajibate ka do jago ani transport minye sanu bolo uluka kutume chake da fo no debi na fulo soro BMS na kunye ko lu deme juruko ani nyeta de la wajibate ngi ka do ka fo minya barawye achama ngunye la mana ako amidoni mina kobi ni ya me BMS SA atwa ere de Banque Malienne de la Solidarité hine ani nywan deme wajibate na foro ko bitake nagaraba wale otinye lafia e bangi mvura ka sebe koroje wajibate amidoni mina kobi ni ya takalaje jamana soro ninje walma ka jurudo ikado andege be minuna BMS SA ikado anywande ako kabwe wajibate ikado gela miseni minu ngumbe ni na fo wari nyini ni walwa wari soro chugo o dablala ka fodi biti bala ma warela aferishu wajibate minu mina koksera ke walma kangana ngana kumake akika do ayi sheda ni mbele jeleka wajibate ma toke abada ko ngana ngaraba obikife sebani kala ko akwami doni mina ikobi wajibate BMS SA min woni lafiya yi mafia jugu mi no kumbe ayi sheda ukaka ka be kakari ako awami directeur général lafiya kuita wajibate ka do bende kera ninga kui conseil d'administration temene uya nyina fe ijo rola ikanga fonvo ke akewa ambiko akwali koseina sefa wari miliyar ta ani duru wajibate ikado sedao ka banki membe nuka mako BIDC oyo taka duma wajibate onywande menni ambije ka barake onana dofra ikado BMS SA ikado akanyeta na akadabalika ako banki ko kwani lafia akafwai banki ko akatwabulu wajibate BMS SA akileme kan nongongura mimbo ani kamangura mimbo wajibate ni mvuza lembe jamana ma ambidoni mina kobi ako jongwala ni yaye kafo jamana diribau ubi mana wala mu binyini adaba kunye jamana kan nafadi BMS SA wajibate kado lafia kuita anyana do be bedemna mi nyenjaye anyana do be Banque Atlantique la mi nyeture ni bele jele kadiribau de jamana ngono ni ngunye sebenye anye mi mbo Sud Hebdo kono akabi bolla karamo de bentika do jona info matin so madala kuna foni sebenikela atoka ko siku kom flake ko karamo de batungora angata SNPM na mumbe ako alibi to sera toka gwan aywa karamo de batungora nyame bina kolongo no kungolo bora dokera alibi belebele kofe sebenikela ko ako ni SNPM laje o be minye anga izinitiku anka disibaw anka nafolotiki baw karamo de batungora bulu daga rokufo aywa sebenikela ko ako ni jatemina ke mankambe alibi manka mun desembe ka dugwa abitale ke munka o de barake to ko juwe sebenikela ko e kalafili dokera kalafili ko ni jabi borani mi bela jele yo ye komu
a ko maa min kɛra ɲɛmaa ye o de ye Musa Deki Bali ye min ye CNPM ye ale ɲɛmaakura sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye élection ye karamɔgɔ Dabatungara o bɛ kɛ tuma min na min ye bureau provisoire ye o de tun sigilen bɛ a ko maa min tun b'o ɲɛfɛ o de ye cɛkɔrɔba n'o ye Suwa ye min ye Suwa Golfa ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye texte minnu bɛ n'o bɛ tali kɛ kalafili yɛrɛ kunkanko kan n'o bɛ tali yɛrɛ kɛ CNPM ale kunkanko kan ko yɛlɛmana cogo min na dɛ k'a ma kɛ lakika la sɛbɛnnikɛla ko n'a dun ma k'a fɔ ko fɛn mun ma ɲa karamɔgɔ Dabatungara o kɛcogo tɛ se ka ɲa fiyewu a ko min kɔni sɛbɛnfuraw ye u y'a yɛlɛma o tuma k'a kɛra bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛna a bara ta a bɛ kɛ tuma min na maa kɔni sɔrɔla ni ka kangari kɔni k'a da a bɛ min na bili sanfɛ boli don a mɛn o mɛn a b'aw danyɔrɔ dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni kalafili a ma ɲa min ko a kɛra min ye président kɔni ale tɔgɔ santalamana n'o ye Musa Deki Bali ye nka maa minnu bɛ yen n'u ye kangari da ka kon kalafili ɲɛ u ko a bɛ taa anw jɔlen sɔrɔ aw ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko u ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ collectif ye o collectif n'o ye groupement professionnel ye karamɔgɔ Dabatungara olu kɔni y'a yira k'a fɔ u tɛ bi u sɛbɛkɔrɔ cɛ kalafili mun kɛra ni Musa Bali Deki ale kɛra o ɲɛmaa ye karamɔgɔ Dabatungara o ko ka segin a kan sɛbɛnnikɛla ko o tuma min kɔni Musa Deki Bali ye olu kɔni kɛmɛ k'a ye cogo min na dɛ karamɔgɔ Dabatungara i n'a fɔ kalafili ma kɛ sabu kalafili bɛ kɛ jɛlenya bonya karama a fɔra cogo min na sariya kɔnɔna la o tuma ko ni kalafili kɛra kalafili sugu dɔ ye o tuma ko kɔni dɔ de kɛra ten sa ko tɛ Mali ka kalafili ye mɔgɔ ɲugunnen don a la koyi pewu sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungara u ka collectif u y'a yira k'a fɔ Mali ye sariya jamana ye nin ye olu wulilen k'u jɔ o tuma fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ karamɔgɔ Dabatungara u ye ministre fila tɔgɔma min ye ministre de travail ye n'o ye madame Jawara Awa Poli Sidibe karamɔgɔ Dabatungara Awa Poli Jalo sɛbɛnnikɛla ko a bɛ kelen sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungara min ye wulikajɔ ye u y'o ta tuguni ni ka réconciliation sɛgɛrɛ n'o ye Ismaïla Wage ye karamɔgɔ Dabatungara u taara kuma minnu fɔ nin ministre fila ye o de ye o kuma kalafili mun kɛra CNPM na a ma ɲɛ hali dɔɔni a ye wuli k'aw jɔ joona joona yanni a bɛ taa ka dan kɛ o kuma anw ka laɲini tɛ fila ye dɛ segin ka kɛ kalafili kan o kuma an ka laɲini tɛ fila ye o kuma kalafili sɛbɛnfura minnu yɛlɛmana karamɔgɔ Dabatungara u ka segin a nɔ na o kuma ka kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin ministre fila ye karamɔgɔ Dabatungara u ye layidu ta u ye o kuma a ye kuma mun fɔ an ye o kuma a tɛna bi kulo furabula la karamɔgɔ Dabatungara an n'a waleya a waleya cogo la o kuma jamana yɛrɛ kan k'a jɔ ni hakilina fɛn fɛn ye o baaraw na kɛ a kɛcogo lakika la a ko min y'u yɛrɛ ka surunalidonba dɔ ye n'o ye avocat ye karamɔgɔ Dabatungara o y'a yira k'a fɔ ni jo kɔni b'i bolo ko munna k'i b'i bolo jiginɛ o kuma min kɔni olu ka jo ye karamɔgɔ Dabatungara u b'a dɔn k'a fɔ nin ko in a bɛ taa laban tuma min na olu yɛrɛ bɛ u sigi u ka tiɲɛ kɛnɛ kan min kɔni kiiri ye sa o bilalen bɛ décembre kalo tile 29 o don in na o kuma ko kuma fila tɛna fɔ olu yɛrɛ b'o dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di min ye usine batigiw ye karamɔgɔ Dabatungara ni ka taa bila nafolobatigiw la a ko n'i y'a mɛn ko jamana yɛrɛ i b'a ko CNPM ni CNPM kɔni kalafili n'o kɛra ŋanamu ye karamɔgɔ Dabatungara jamana o jamana kɔnɔna la a ko k'o ka doni da min y'o ka don da la karamɔgɔ Dabatungara ka taa bila u ka ɲɛta la a ko nin y'o de doni ngalama la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ info matin siku ba filakɛ ale ka sɛbɛnni don kuma ɲɛna jɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ Dabatungara n bala tɔgɔ bɛ de Wajibate ne bɛ ngeleku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ɲɛ sɛbɛn min n'u k'a ma le wagadu sɛbɛn bɔra nin y'a bolo ko siɲɛ 157 Wajibate sanfiɲɛ ma wuli ni bama bolila ka don ji la siran dɛdɛ yen y'a ka so de ye Wajibate i k'a dɔn wulikajɔ ani jateminɛ min ye jamana in ɲɛ keguya o dɔnna sa Fajala Danbɛlɛ min ye Jamil Bitari a kumana fɛn na a bɛ min sɛbɛn kɔrɔ dɔn a kumana fɛn na fɛn min n'a ka nasɔngɔ bi sɔrɔ o la a kumana fɛn na min y'a ka baara ye Wajibate i k'a dɔn min ye wulikajɔ ni jateminɛ Jamil Bitar politiki maa don ngo tɛmɛnen kɔfɛ sɔrɔ bosoba don Wajibate a ko min ye wulikajɔ ni hakili minnu dalen don ka ɲɛsin baara kura min ni faama kuraw kelen bɛ k'u ta k'u bolo da u ko carte d'identité biométrique sécurisée Wajibate i k'a dɔn tiɲɛ don jamana mɔgɔ bɛ na nka a baara ni a nafolo takun ka taa di dunan ma Wajibate a ko i k'a dɔn a bi faamu alamisa don Jamil Bitar a ye nin fɔ Kenya
yɛrɛ ye radio so dɔ la a ko Jamil Bitar i k'a dɔn imprimerie b'a bolo Bɔjɔbate a ye sugubolo caman kɛ a le dabali banna a kamana gwana Mali bɛ yɔrɔ min bɛɛ ko Mali kura bɛɛ ko jamana kura Bɔjɔbate i k'a dɔn yani maa min ka taa kale da sinɛni ɲɛ Kongo ka kungokolo kɔnɔ i ka bamusokɔrɔ b'i bolo n'i y'a da u ka i na cɛɲɛ ye Bɔjɔbate a ko cakɛda min n'u y'a ta ka d'a ma min ye carte biométrique kura in ye Bɔjɔbate k'a dɔn dunanw don ka wari ta ka malidenw kumanaya ma ka baara ta ka taa di maa wɛrɛ ma ka malidenw kumanaya ma n'a sɔrɔla a baara dɔnbaa tɛ Mali kɔnɔ a baara kɛbaa tɛ Mali kɔnɔ walima a minɛn tɛ Mali kɔnɔ Bɔjɔbate a Jamil Bitar ko a bɛ se ka kɛ nka an bɛ don min na ko bi cakɛda 1000 de bɛ jamana in kɔnɔ ni carte biométrique in dilali yɔrɔnin kelen suya wɛrɛ tɛ koyi Bɔjɔbate k'a dɔn a bɛ dilan ni machines de machines minnu bɛ kɔ ka o machine kelen bɛ Mali kɔnɔ yan Bɔjɔbate mɔɔw de b'a dilan minnu galannen don minnu b'a dilan o maa kelenw ganalen de bi yan Bɔjɔbate i k'a dɔn dalu jumɛn in ani kun jumɛn in na ni nafolo bɛ ta ka taa di dunan ma sɛbɛnnikɛla ko min b'a kɔfɛ o k'an ka faamu a ko kuma min sugubulo bɔra maliden caman de bɛ min y'i kan bɔ a nɔfɛ Bɔjɔbate k'a dɔn u ye bɛɛ lajɛlen talo ka ko ɲaami ka sin k'a sugubulo ta ka taa n'a ye jamana kɔ kan Bɔjɔbate a ko i k'a dɔn nin ye gɛlɛya ye sabula Mali an bɛ don minɛ ko bi an k'an ka d'an yɛrɛ la faamaw y'a jira k'a fɔ min ye hakilina kura ye jamana olu kɛlen bɛ ka cɛya baaraw kɛ ka hakilina kuraw ta ka jamana denw sɛgɛrɛ Bɔjɔbate i k'a dɔn maa o maa n'i b'i ka damata baara la i n'a fɔ kɛnyɛrɛ y'o fana k'a ka dɛmɛ min b'a to maliden caman bi baara sɔrɔ nafolo bi to jamana kɔnɔ Bɔjɔbate k'a dɔn carte biométrique sugubulo ni k'a ta ka taa n'a ye jamana kɔ kan Bitar ko nin ye janfanba de ye jamana na minnu y'a kɛ u y'a kɛ ka da dalu min kɛ u b'a dɔn waati kɛra mankan gosira jamana in kɔnɔ k'a fɔ carte nationale polisiso ni gendarmerie a t'i ye ɲɛna Bɔjɔbate an ye min fɔ a donnama kama a nalen tɛ nin ya sibɔndɛgɛ kɔnɔ m'a f'i y'a don ko carte biométrique ko in n k'o den ɲɛɲinitɔ don a kun de y'o ye n'i y'i ba carte nationale la k'a ɲaami a bɛ fɔ ko minnu b'a dilan olu dɛsɛlen don sabula e b'a fɛ ka na ni carte e b'o marché di maa wɛrɛ ma i b'i ka nɛmu dun ye a kun de filɛ dɛ voilà la raison a jeli tɛ nin ya ne ye nin fɔ a ka taa kalo wɔɔrɔ cogo cɛ bɛ bange nin fɔra dɛ Bɔjɔbate Jamil Bitar ko a ko tiɲɛ don min ye ayiwa graphique industrie i k'a dɔn ale de tun bɛ carte dilan n da nanen min ye Badara Alu Saja Jakaw ka den Alu Tumota i k'a dɔn Alu dun ye dabalitigi ye Bɔjɔbate a ko awa wulikajɔw ni carte ko dilanw na mankan wulila jamana kɔnɔ Bɔjɔbate mankan minnu wulila carte dɛsɛli k'a tunu pewu Bɔjɔbate a ko ɲɛna dɔn Jamil Bitar kɔni ko a ko jɔ ko ala an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye carte biométrique wari min donna na ani hakilina minnu dalen don k'a sɛgɛrɛ a fanga ka bon kosɛbɛ miliyari caman de don Bɔjɔbate ni nin kun dira Mali usine dɔ ma u k'a dilan Bɔjɔbate i k'a dɔn wari in bi to yan baarakɛlaw na nafa sɔrɔ Mali yɛrɛ bi to a duman sɔrɔ machine minnu b'a dilan kɔfɛ o machine kelen de b'an bolo yan maa minnu kalannen don n'olu b'a kɛ o maa kelenw kalannen bi yan pourquoi Mali kura hali bi Mali kura pourquoi ayiwa Asim n'i kɔni ma bɔ palais in na ka na ɲininkali kɛ a ti ɲɛ dɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le wagadu kɔnɔ a ka bi bɔli la kelen ta jɛ ka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Bɔjɔbate n bala cogo bɛ di karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don tuguni le destin sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye Hamadi Ediko fulakɛ karamɔgɔ Dabatungura a ko esige min ye Maliko ye karamɔgɔ Dabatungura a kuma tɛ se ka fɔ ka ban sɛbɛnnikɛla ko min ye kasige doni ye karamɔgɔ Dabatungura hakilina taara ka fɔ jɛrɛjɛkulu min fɛ o de tɔgɔ ko Anazer karamɔgɔ Dabatungura k'a bɔcogo ma ɲa dɛ sabu n'i ye jamana lajɛ i b'i sigi ka jamanadenw kunkilenna lajɛ jamana maracogo yɛrɛ lajɛ karamɔgɔ Dabatungura ni ka sariya ta ka cogo jamanadenw kun a ko Mali bɛ bunakun kan bi karamɔgɔ Dabatungura an ti wajibi fin kile o kuma na sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye Anazari ɲɛmaw ye karamɔgɔ Dabatungura k'u ka bɔli kɔni k'a ma ɲa hali dɔɔni a ko malidenw sigilen bɛ ka lamɛnli kɛ ni ka makɔnɔli kɛ jamana basigilen jamana min ye a kɛlen jamanadenw sago ye karamɔgɔ Dabatungura wari o dɛsɛ bɛɛ fantanya o de bɛ ɲini ka muru da maaw kan sɛbɛnnikɛla ko an b'o sigi
sigi kɔnɔna la min ye anazari maaw ye u bɔra ni ka kuma jamanadenw ye karamɔgɔ Dabatungura ko wajibinifin bɛɛ lajɛlen ka kasigi don n'o ye motobolilaw ye a ko gɛlɛya kɛra yɔrɔ min ye dɛ o de wajibinifin ye bɛɛ lajɛlen ka kasigi don sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungura fɔcogo wɛrɛ bɛ a la ale ka jateminɛ la min kɔni ye kasigi ye u kun kan ka bɔ a nafa ye fɛn mun ye kasigi a bɛ min ɲɛ adamaden ye karamɔgɔ Dabatungura waati jan ne tun kan ka k'o la motobolilaw a y'aw cogo dɔn n'i ma kasigi don n'i bɛnna nin bɛ k'i la motobolilaw o tuma a ye kasigi don a b'aw tanga a b'aw kisi kunkolo sɔgɔli ma jango kunkolo cili o tuma ko waati jan ne kun kan ka kɛ nin kuma la nka ka nun don dɔrɔn karamɔgɔ Dabatungura ni ka i jagoya jamanadenw kunna a ko ye dictature ye malidenw ti jɛn n'o ye bilen sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye kasigi ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ sɔngɔ min bɛ a la dutigiw bɛ ka nasɔngɔ ɲini ka dɛsɛ ni ka tila ka na wajibinifin bila olu kan Mali bɛ transition na a ka goni fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko mun ye anazari ɲɛmaaw bila nin kuma da dɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungura n'i y'i dafa mugu jalan na n'a ɲingiji t'i da kɔnɔ a ko a bɛ kunna i da kɔnɔna la a ko nin ko in kɛr'o ye koyi a ko min ye anazari ɲɛmaaw ye n'u tun b'a dɔn k'a fɔ wajibi tɛ se ka kɛ jamana in kɔnɔ u tun tɛna nin kuma in fɔ a ko min kɔni malidenw ye malidenw ye kuma mun ta k'u sɛgɛrɛ min ye tɛnkɔrɔ mali kumaw ye min ye kuma belebelebaw ye karamɔgɔ Dabatungura o jasiranya o yirayirana o bɛna ni masiba ni balawu min ye jamana kɔnɔ maa ti kocogo dɔn min kɔni anazari ɲɛmaaw ye minisiri ko n'o ye madame Dembele Madina Sisoko elle ni anazari ɲɛmaaw aw bilalen bɛ siraba baara la nka a ye kuma min ta a y'a bila a y'a ta caw a y'a bila caw sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungura waati jan de kan ka kɛ nin sensibilisation na o tuma min kɔni Mali dogodogonin kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen ye sabu bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko moto karamɔgɔ Dabatungura n'i tura fɛn na kara ni fɛn turila kara o kan ka boli ni hakili ye min ye sensibilisation kɛbaliya ye karamɔgɔ Dabatungura ni ka t'o kɛ wajibi tilegan dɛrɛdɛrɛ fɛ o tuma min ye anazari ɲɛmaa kura ye k'a nacogo ma ɲa kunnafoni filanin ye an ye min b'o le dessin kɔnɔ a ka bi bɔli don Wajabate naamu fɛn o fɛn n'o kɛcogo ma ɲɛ o jaabi cogo ti ɲɛ fiyewu Wajabate k'a dɔn kasigi ko ne bɛ e ɲininka kasigi doni ka ɲi wa a man ɲi a ka ɲi fo k'a dama tɛmɛ Wajabate wajibi don jamana kan faamaw kan fɛn min bɛ dugudenw sutura ni k'u kisi u kan k'o wajibiya où est le problème où est le problème na mun tun kan ka fɔ karamɔgɔ sɛbɛnnikɛla ye min fɔ dɛ tarafa tanin don a jɛn bɛ passe non c'est à dire que sɛbɛnnikɛla de kan ka kɛ sensibilisation na sɛbɛnnikɛla ye dɔ de ka kuma fɔ mais tout le monde sait que ni bɛ moto boli n'i ma casque don i bɛ se don bɛɛ b'o dɔn kasigi doni nafa min b'a la o ma se lakali la Mali kɛra jamana ye jamana min tout le monde profite petit truc faamaw mana fɛn dɔ fɔ ni woni b'a la u b'u kari ka don et justement c'est là le problème nka problème ye min ye dɛ non problème t'o la sa waati ka surun le 1er janvier waati m'aw bolo moi je pense qu'il faut proposer il faut proposer a man ɲi nin kɛcogo man ɲi wajibi don non il faut proposer quelque chose min b'a nɔgɔya n'o tɛ kasigi doni ka ɲi bɛɛ ma kojugu ne bɛ min proposer gouvernement ka kasigi caman de san k'a kɛ 2000 ye payi o ye proposition ɲuman ba c'est une bonne proposition mais kasigi doni ka wajibiya non tɛ alors kasigi kelen 5000 6000 non malidenw ka sɔrɔ bɛ cogo di o de ye maaw yɛrɛ ni tɔɔrɔ fo ka dama tɛmɛ n bɛ min f'i ye gɛrɛgɛ ɲini ko jugu i bɛ taa bi dɔ gɛrɛgɛ la n ka 5000 don kasigi la k'e ŋolo kisi je préfère ça nka proposition ka kɛ gouvernement ye a ye nin min fɔ nin ka ca sɛgɛn bi mɔɔw la gouvernement bɛ taa kasigi miliyɔn caman san ka n'a to 1500 2000 ça c'est une bonne proposition il faut proposer au lieu de critiquer o fana tiɲɛ Wajabate ne bɛ n keleku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Musa Sayon Kamara Musa Sayon Kamara ko Wajabate bɛɛ lajɛlen kana to i gɛnfɛn bolo na dɔw ta kuruw la a tɛ ja a ko an bɛ donni minɛ ko bi ŋunuŋunu barika bonyana Mohamed Sherifu Aidara CDM président Ngana Wajabate k'a dɔn Ngana min ye CDM président ye i k'a dɔn ŋunuŋunu cayara k'a fɔ k'a minɛna ka don kaso la min ye policiso ye sabula n'i y'a mɛn tubabukan na apologie du terrorisme Wajabate o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye maa min kɛra sababu ye ka fanga don terrorisme la walima terrorisme ni k'o majamu Wajabate a ko i k'a dɔn nin kɔni ye kuma ngɔrilenba ye Mohamed Sherifu a yɛrɛ Haidara i k'a dɔn tiɲɛ don polisiw kun y'a wele nka a minɛna minɛcogo min na ka taa bila polisiso la Wajabate Mohamed Sherifu Haidara a y'o ɲɛfɔ ko in kɛra ka da kun min kan a fana y'o ɲɛfɔ Mohamed Sherifu Haidara kununko a ye dɔnnikɛla kibarumaw wele Wajabate i k'a dɔn ale
ale se ka dala Mali kono ma a bɛ se ka minɛ ka datugu convocation ma di ma soit transmis ma di ma Boy Diabaté ka ni nɔfɛ dɔrɔn na an ka taa i minɛ ne don Boy Diabaté a ko ye kɛwale min kɔni jɛgɛ jugu kosɛbɛ o bi dankari kɛ an ka démocratie la a ko juma don i ka dɔn awa dɔ y'ale wele appel vidéo la o de a bɛ ɲɔgɔn wele ni téléphone fo a bɛ ɲɔgɔn ja ye muso de y'a wele ko ale ye ONG dɔ ɲɛmaa ye a b'a fɛ ka Mohamed Cherif Aidara u ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲa muso i k'a dɔn o sina ka wuli ka na ale ka bureau la u ma rendez-vous di 16h waati muso nane ale ko a ma madame tiɲɛ don an ye ɲɔgɔn wele ye kuma caman fɔ nka ne ma rendez-vous d'i ma i bɛ taa fɔlɔ n degunnen don wɛrɛ na rendez-vous d'i ma n'i ye ONG dɔ ɲɛmaa ye an na sigi ka kuma Ɔrɔ bɛ muso in sina k'a ka carte bɔ ne ye min fɛ ne t'o ye koyi ne ye polisi de ye cinquième arrondissement wa an mago b'i la wa ko n kana taa k'i to Boy Diabaté ale dabali banna a kamana guwana o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ ale ye fasoden ɲuman ye a wulila nka a y'a dɔn k'a fɔ sɔsɔli bɛɛ sariya sɔsɔ bɛɛ Mohamed Cherif Aidara kuma min n'u sera sa i k'a dɔn o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ na kuma kura don ka bɔ Niger a kun ye taama kɛ yen Boy Diabaté i k'a dɔn o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn cinquième arrondissement u y'a minɛ a ye waati k'u bolo fo ntɛnɛn don décembre kilo tile 12 u sɔrɔla k'a bila minɛkun yɛrɛ ye min ye n'o fɔra i ye Boy Diabaté i dabali bi ban apologie du terrorisme ko vidéo dɔ de yera a kɔ vidéo min n'a kɛra kabini san 2020 Boy Diabaté k'a dɔn vidéo taara tigɛ k'a tugutugu ale ye kuma minnu fɔ Boy Diabaté k'a dɔn a kɛra kɛnɛ min ka o dɔnnen don sabula ale a kɛ t'i fɛ ka akɛtɛn fɛ dɛ mura ni sɔgɔsɔgɔ a bɛ bɛn Boy Diabaté k'a dɔn a bɔ wulikajɔ ni jateminɛ na vidéo in i k'a dɔn a bɔ min ye fadenjuguw ye u taara vidéo in sanfɛla tigɛ k'a jukɔrɔla bɔ a la i y'a dɔn i bɛ bali k'o ye kuma bɛɛ i k'a dɔn walima i mana kuma u bɛ kuma sanfɛla tigɛ ka dugumana in bɔ a la walima ka se k'a tɔ to dugumana a la kɛ n'a fɔ e de y'o kuma fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko Mohamed Cherif a y'i da don vidéo in kɛra kɛcogo min na i k'a dɔn professeur Jɔnkunda Tarawele Bɛnkɛ Jɔnkunda o min ye haut représentant jamanakuntigi ka haut représentant don min ye jamana caman jɛbolo ye o ka ɲɔgɔn ye dɔ de kɛnɛ kan ale yɛrɛ tun bɛ yen journalistes y'a ɲininka a ka hakilina na Bamanja wele bɛ cogo min na ale ye min ni min fɔ Boy Diabaté i k'a dɔn o dɔnnen don a ko sabula gɛlɛya bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ k'a dɔn jamana ni filaw olu ka gɛlɛya barika bonyana bɛn ni kɛlɛ bɛ se ka na cogo min na Boy Diabaté a y'i da don la k'o maana a vidéo bɛ yen a dafalen n'i y'a lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ ale ye fɛn fɔ min bɛna ni bɛn ni kɛlɛ de sabula hali ale minɛnen Boy Diabaté k'a dɔn filaw ka jɛrɛjɛkulu dɔgɔnɔw ka jɛrɛjɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen wulikajɔ kɛ ka taa se jamana den minnu bi kɔ kan ninnu bɛɛ lajɛlen ye a wa message caman walima k'a taama k'a fɔ u ka dɛmɛ b'a kɔnɔ Boy Diabaté k'a dɔn yalima maa min bɛ nin baara in na jamana kɔnɔ o bɛ se ka taa terroriste tanu wa o bɛ se ka taa gɛlɛya ta ka jamana yɛrɛ sɛgɛrɛ wa Boy Diabaté ale b'o kɛ ka da dalu jumɛn kan kuma kɛra vidéo min kɔnɔ vidéo dafalen n'i y'a lajɛ Boy Diabaté i b'a dɔn k'a fɔ nkalon don a ko nka foyi tɛ kɛ gansan Boy Diabaté a ko a bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u k'u waleɲuman dɔn maa o maa y'a ale hinɛ minɛ maa o maa y'a ka dɛmɛ ta k'a sɛgɛrɛ a ka foli bɛ bɛɛ ye nka min kɔni jɛlen don marsikalo nata a jirala k'a fɔ u na ɲɔgɔn ye bɔgɔ jɛnnen kan min ni min don ka se k'a ɲɛfɔ nin kun ye sɛbɛn ye a ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don ala ka n'i ci nka te ko y'a sama ka bɔ premier sigilen filɛ i cɔn ko min an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ye Boy Diabaté n bala cogo bɛ di karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don joona l'annonceur sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Dado Kamara Dado Sarama a ko Dado ko nin de maa lahara ka jugu Dado ye sarani b'a la mɛnɛ foyi fimani mɔni a cɛ ka jugu Dado Saranda sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara min ye malidenw dontɔla ko la a bɛ komi tɔw bɔtɔ a ko e sigi réseaux sociaux karamɔgɔ Daba Tunkara n'i y'a jateminɛ fɛn sɛbɛba a ko a nana nɔgɔya belebele don diɲɛ kɔnɔ a ko min ye baarakɛ minɛn don karamɔgɔ Daba Tunkara nka Mali kɔnɔ an y'a ye cogo wɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko n'i ye Mali réseaux sociaux ta k'u lajɛ WhatsApp Facebook TikTok karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka taa bila a tɔw la a ko a dabɔ bɛ min kama diɲɛ bolo anw t'an kɛ bɔ o kɔma yɛlɛma ye ni k'a kɛ yɛrɛsagokɛ ye a ko dugu jɛ fo ka taa fɔ ko su kora karamɔgɔ Daba Tunkara n'i ye Mali kɔnɔ réseaux sociaux lajɛ maaw de bɔ ni ka ɲɔgɔn nɛnɛ ni ka don ɲɔgɔn buruju la maaw de bɛ ɲɔgɔn malo min ye jamana gundo ye o kuma dogorɔtɔ la bilen o de bɛ taa ni k'o bila réseaux sociaux kan sɛbɛnnikɛla ko a ko e gundo tɛ Mali kɔnɔ bilen kuma o kuma n'o de labɛnna karamɔgɔ
karamɔgɔ daba tungura i b'a ye k'a fɔ o de bɛ se ka kelen ko tun kɛ ten a ko min ye réseaux sociaux ye a bɛɛ de bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ o kunna a ko n'i ye jateminɛ kɛ karamɔgɔ daba tungura ni kuma dɔ fɔra ni k'a ɲɛsin dɔ ma i b'a ye k'a fɔ o n'a ka maaw bɛ bɔ k'o kokɔrɔma dɔn o tuma min ye fan dɔ in maa ye olu fana bɛ bɔ ni k'u ka i yɛrɛsago kuma kɛ karamɔgɔ daba tungura a bɛ kɛ ɲɔgɔn sama ye bɛɛ n'i ka fanfɛla ye maa t'a dɔn bilen yɛrɛ min ta ye tiɲɛ min ta ye nkalon ye karamɔgɔ daba tungura wa min kɔni ye namara kɛnɛ kan da walima nkalontigɛ walima mangoya karamɔgɔ daba tungura n t'i fɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bilen réseaux sociaux kan n bɛ taa n sigi n ka telefɔni bɛ n bolo maaw bɛ n lamɛn n ka page a kanunen don karamɔgɔ daba tungura i bɛ t'i sigi ni ka dɔ buruja a ko Mali taabolo filɛ nin ye a ko ni Mali kɔnɔ n'an ma burujali dabila n'an ma bɛsɛnkɔniya dabila n'an ma yeko kɛlɛ dabila karamɔgɔ daba tungura fadenw bɛ taa k'an to siga t'o la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Mali réseaux sociaux lajɛ maa min n'i ye sanga sɔrɔ n'i ye tɔgɔ sɔrɔ n'i kɛra cɛŋana ye karamɔgɔ daba tungura o man di maa minnu ye waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u b'i tigɛrɔ ma waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u bɛ bɔ ni fɛn dɔ ye karisa delila ka nin kɛ karisa ye nin kɛ ka tɛmɛ a ko jɔn de bɛ min ma deli ka fiɲɛ dɔ kɛ ka tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tungura min kɔni mangoya ɲɔgɔn tɔgɔ tiɲɛ min kɔni jamana gundo bɔrɔtɔli ye karamɔgɔ daba tungura o kuma ko malidenw kɔni taabolo ye dɛ a baara ta bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ɲuman cɛ nka hali bi a bɛ ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye jamana ɲɛmaaw ye u kɛlen don k'a lajɛ sa nɛni banbali minnu bɛ yen ni maa min y'o ta k'i sɛgɛrɛ o kuma k'i ka t'i ta da bɔgɔ jenini kan o kuma a tigi bɛ ɲini k'a wɔgɔbɛ ka bɔ wo kɔnɔ min kɔni ye kaso ye sa o bɛ taa k'ale sigiyɔrɔ ye burujali nɛniba Mali kɔnɔ sa ko fu na siri o danna kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'annonceur kɔnɔna la Dado Kamara ale ka sɛbɛnni don wajibi ne bɛ n bolo buwa ka don bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don wajibi naamu i k'a dɔn misiri maa ka kɔfilɛ ɲɛfilɛ fa bɛɛ lajɛlen dibi ye nɔtɛ wajibi i k'a dɔn a kun dɛ ayi sɛbɛnnikɛla i k'a dɔn min ye Fatumata Boba Dumbiya ye Fatumata ko a ko min ye dandɛmɛwale kɛbaaw ye finitigi b'a la sibili yɛrɛ b'a la n'i y'a kɛ Mali bi danga min na wajibi i ni kiiri de ka kan a ko sɔrɔsiw ka kiiri bolo wajibi i k'a dɔn a kun donna ntɛnɛn dɛmɛni tali kun bara ka kɛ ka ɲɛsin nganamu ani janfa kɛbaaw ma a bɛna taa finitigɛlamaw yɛrɛ de don maa 5 wajibi i k'a dɔn ayiwa maa 5 in i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bi janfa na sɔrɔsi b'a la ani polisikɛ 1 ani sibili 2 a ko ni maa 8 wajibi k'a dɔn finitigiw don a ko maa 2 de ye ayiwa sibili ye tribunal militaire o ye sɔrɔsiw ka ayiwa kiiri bulon ye wajibi k'a dɔn a bɛ don a doncogo la wa olu ka kiiri yɛrɛ tɛ mɛn ko i minɛna yɔrɔ min wajibi k'a dɔn yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la kiiri fana bɛ boloda ka ɲɛsin ma a kun tɛ dɔwɛrɛ ye min bɛ se k'a to ayiwa min ye finitigilamaw ye o ni man ka don ŋanamu minnu na janko min ye jamana yɛrɛ janfa ye wajibi n'i y'a mɛn min ye sɔrɔsiw ka dakabana marifa ye k'a suɲa ni ka bɔ n'a ye k'a kɔnɔ wajibi i k'a dɔn ka taa feere i k'a dɔn janfa kɛbaaw ani minnu bɛ ɲɔgɔn fa olu ma wajibi nin ye janfanba de ka ɲɛsin jamana ma jɔnni bɛ sɔn ka nin kɛ sɛbɛnnikɛla ko a bɛ taa nin sɔrɔsi kɛ cɛ 7 in polisikɛ 1 sivili 2 u kelen bɛ ka jɛjuguba de sigi sen kan wajibi i k'a dɔn ayiwa min kɔni bɛ taa ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma u ka kiiri kɔni dara fori san 2 ani san 5 kaso datuguli wajibi ɲɛ kana du kan a ko kiiri don i b'a ye k'a fɔ min ye tribunal militaire ye Bamakɔ maître Numadi Kante i k'a dɔn a bɔ procureur de la République près du tribunal militaire de Bamako magistrat colonel Soumaïla Bagayogo wajibi i k'a dɔn ka taa se ayiwa sariyatigiw dafali ninnu bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan sɔrɔsi minnu kɔni minɛna marifa sɔnni na ka bɔ k'a kɔnɔ a n'a kisɛ wajibi i k'a dɔn kiiri tun bara ka ta ka ɲɛsin u ma procureur de la République min ye Soumaïla Bagayogo ye a y'a jira k'a fɔ armée de guerre ani munition wajibi k'a dɔn u n'u jɛɲɔgɔnw ye nin de ta ka bɔ jamana ka wagande kɔnɔ wajibi k'a dɔn u tɛ taa feere foyi kama nafolo kɔ wajibi k'a dɔn dugu ni dugu walima kabilaw ni kabila minnu bɛ ɲɔgɔn na wajibi k'a dɔn walima bandi jugu minnu bɛ jamana kɔnɔ olu de bɛ kɛ sababu ye ka taa marifa don olu ma o tuma olu ka kiiri man ka sumaya wajibi k'a dɔn kiiri ɲɛnama kan ka ta k'u sɛgɛrɛ joona joona sɛbɛnnikɛla ko u bɛɛ lajɛlen tun bɛ tribunal la u ɲini kɛra
o ni kiiritigɛlaw bolo dara ɲɔgɔn kan sarakisɛw nana wolomasa ni k'a sɛbɛkɔrɔ fɔ a ko ayiwa min ye président ye tribunal militaire de Bamako maître Numadi ayiwa Kante o y'a jira k'a fɔ ni kiiribulon min filɛ nin ye dɔ de bɛna fara fanga ka kuma bɛɛ Buwa Jabate min bɛ se k'a to i k'a dɔ sɔrɔdasi jɛkulu a n'an ka finidonnaw Buwa Jabate wuli ka jɔ ni hakilina min dalen b'u fɛ bi ka kɛnɛ jɛya a ka se ka sinsin a y'a jira tuguni ni affaire minnu filɛ nin ye Buwa Jabate k'a dɔn ayiwa saratigi minnu bara k'u kiiri u y'a kala kɛ u y'a sɛbɛkɔrɔ dɔn wa u bilalen bɛ baara in na i k'a dɔn ko in yɛrɛ kɛko ɲuman o kadara kɔnɔ a ko sariya sɔsɔli Buwa Jabate walima bingani o sariya kisɛ tɛ i k'a dɔn kiiri bɛ k'a kɛcogo de la sariya kisɛw de bɛ ta jalaki minnu fɔlen don k'a lajɛ i ni min ka kan o de bɛ da i kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ